Khalifa production lajɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen k'a fɔ k'aw bisimila tuguni aw ka émission Mali kɛnɛ kan n'o ye Fati Sueni Sare ayiwa an filɛlibagaw an tɛna kuma jan bi an wulila ka se an ka dankɔrɔba dɔ ma ale tɛ mɔgɔ dɔ wele Mali musique kɔnɔna la Bakaren Flo t'o bɛ cogo di? Ouais, tranquille. I b'a kan? Ouais, allez-y. An wulila bi nka an bɛna s'i ma an bɛna baro kunkurunnin k'i fɛ n'o tɛ k'i ma basi. Diyara n ye trop. Ayiwa Bakaren Flo Ouais. e yɛrɛ ye jɔn ye? Ouais. I bɔra min i bɛ san joli la est-ce que Bakaren Flo furulen don? Ouais. Bon, yani n bɛ kuma daminɛ n bɛ bɛɛ lajɛlen fo a ka équipe n ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen n ka foli bɛ maliyɛn bɛɛ ye Bakaren tɔgɔ yɛrɛ yɛrɛ Boubacar n jamu Tarawele mɔgɔw bɛ n dɔn Bakaren Flo ennemi des hindous Nani Boy voilà donc n sigilen don Djikoronin Para plus précisément Abdoulaye Bougou voilà donc n bɛ yen. Faamuyali sɔrɔla. Bakaren Flo o tɔgɔ in sɔrɔla cogo di? Bon Bakaren nana cogo min na Bakaren tun bɛ dɔn de kɛ voilà donc parce que an tun bɛ groupe kɔnɔna la groupe in tun tɔgɔ ye JBTN Clan voilà donc JBTN an tun bɛ dɔn de kɛ fɔlɔ donc an tora dɔn kɔnɔna la n grand frère dɔ bɛ yen nɔ Big Pape donc maliyɛn caman kan k'ale dɔn ale de ye cɛbɔ ta voilà donc ale kɛlen ka cɛbɔ ta matériel dɔw dira ale ma ale tun bɛ a débrouiller instrumental la donc ale de n yɛrɛ don arc yɛrɛ kɔnɔna la parce que ale n ka son fɔlɔ-fɔlɔ ale de o instrument kɛ quoi voilà. Faamuyali sɔrɔla o la. Ouais. Mais Bakaren yɛrɛ ka musique kanu ani ka se bi ma a bɛ wagati joli bɔ? Bon ne ye dɔnkilida daminɛ a ma mɛn kosɛbɛ ne ye dɔnkilida daminɛ en 2012 voilà donc ka na se bi ma ni ma fili ni ma ɲina a tɛ san 10 bɔ de 2012 à 2021 voilà ma d'a la n'a b'o bɔ quoi. Faamuyali sɔrɔla la. Mais Bakaren Flo yɛrɛ an bɛ don min na i ko bi projet jumɛnw de b'i bolo? Bon projet caman bɛ n bolo n ka album bɛ yen nɔ album banna ka ban mais n bɛ ka single dɔw bila a la i b'a fɔ n ye ni Iba One ka single bila Ala de ye pion poussé voilà n ye single wɛrɛ fɛnɛ bila Sike voilà donc n tilala tuguni n ye single wɛrɛ bila mais o tɛ album fɛ quoi Iba One ta ni Sike olu ye extrait de l'album ni donc n y'olu bila mais n tilala ka son dɔ bila Moto Taxi o ye single y'a d'a ma quoi voilà. Mais est-ce que Bakaren Flo ni label dɔ bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ? Bon ni label dɔ bɛ baara kɛ Jagɛlɛya musique voilà donc an bɛ baara kɛ ɲɔgɔn bolo ya. I bɔra k'i da maga Jagɛlɛya musique la sisan nɔ Bakaren Flo bɛ Jagɛlɛya musique kɔnɔ mɔgɔ minnu dun bɛ label in kɔnɔ n'i y'a jateminɛ o tila bɛɛ ni Talibi ye featuring kɛ pourquoi Bakaren Flo ni Talibi ma featuring kɛ? Bon ni Talibi ka featuring bɛ nalen ni Ala sɔnna ma ni ma son bila album kɔnɔ après l'album n bɛ a son bila quoi. Faamuyali sɔrɔla. Ouais. Mais Bakaren Flo bɛ Jagɛlɛya musique kɔnɔ wagati dɔ la furukufuruku tun bɛ i ba ni Talibi cɛ an bɛɛ b'a kalama. Ouais. O furukufuruku ninnu bɛɛ kɔnɔna la Bakaren Flo sera ka featuring kɛ ni Iba One ye cogo di? Bon i ka nin kuma in diyara n ye trop parce que n bɔra plateau dɔ fɛnɛ kan mɔgɔw ka kumaw cayara donc dɔw y'a faamuya ka taa côté dɔ fɛ dɔw m'a faamuya ka taa côté dɔ fɛ Bakaren Flo bɛ Jagɛlɛya kɔnɔ comme indépendant de ne signé tɛ voilà donc contrat tɛ ni Talibi cɛ mais an ye baarakɛ ɲɔgɔnma de i m'a faamuya donc o yɛrɛ fɛnɛ si tɛ Talibi c'est un grand frère à moi Iba One aussi o fɛnɛ ye grand frère le Iba One cɛ ni Talibi cɛ Bakaren ka foyi t'a la et si tu vois Talibi ni Iba One ye ɲɔgɔn dɔn k'a sɔrɔ hali ne t'u fila si dɔn voilà donc ni ne ma kɛ lien ye k'u laja ne tɛ taa fara kelen kan n ko n bɛ kelen dɔ in kɛlɛ quoi et si tu vois parce que u dɔgɔnin de ye ne ye ya u bɛ yɔrɔ la bi ne ma se yɔrɔ min na ne bɛ fɛ ka se yɔrɔ min na fɛnɛ ka tɛmɛ yɔrɔ min na donc ne mago bɛ u ka dɛmɛ la don min ni bi tɛ kelen ye quoi et si tu vois parce que maliyɛnw ma fɛn dɔ faamuya dɔw veut que i ka taa fara kelen de kan ka kelen kɛlɛ parce que mɔgɔ fila bɛ kɛlɛ la e bɛ u fila ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ dɔw kɔnɔ de dɔrɔn donc e min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ i k'i ka parti pris kɛ quoi
n'i ye parti pris kɛ don n'a nataw la n'u jara e de bɛ kɛ N2 ye voilà donc i bɛ ko o ko kɛ i b'o de kɛ pour que u bɛ se ka allier quoi et c'est tu vois sinon mɔgɔ tun t'a dɔn ko Iba bɛ taa Talibi ka kɔɲɔso la ou bien o tɛ tiɲɛ bon jɔn b'a bila a kunna fɛnɛ Iba ka mariage la ko Talibi tɛ taa donc n'i taara fara kelen kan ka kelen kɛlɛ n'u jara don min na i bɛ kɛ nanfigi ye quoi voilà donc tu sais que Bagarin veut u ka bɛn de ka di ne ye toujours quoi ya ne tɛ mɔgɔ ka côté la ne bɛ ka n ka carrière de viser ka n ka carrière kɛ quoi essayer ndali mara play ba ko fene famille sala ouais avec Bagarin Flow en doni nga baru lay tala je bi kan fi fi fene ni en play ba ouais ida bone ka Paula endu ebe ne balowa ebe na ka unga kini na wa endu kone belomi endu iya ye ne da sige korobo balite korobo sige nani boy te korobo sige kana ke koy sige bala wumai sige mejeli bokoy tanudo la jinga play roy aw so ko no ko tele so man la no Amina Vision ale ni fa production jam kan to ko fatu une star bi ani Bagarin Flow do no ouais amete mena na koy yeah awa Bagarin Flow gaspi ko ndo moni be Bagarin Flow ni gaspi ni no bon faut tenir ni gaspi cɛ gaspi Bagarane made toujours mot de fort et tu vois sinon an tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la an tɛ genre kelen kɛ an tɛ génération kelen ye quoi et tu vois Bagarin y'a ka son bɔ N2 son ye jamana minɛ a jara bɛɛ ye i m'a faamuya donc son tun bɛ actualité la a wagati son foyi tun tɛ besoin la ka tɛmɛ a son kan voilà donc a ye son bɔ a y'i kanto son kɔnɔna la kapi kapi N2 kana mali rap kɛ N2 film ni fɛnw ye c'est-à-dire kuma caman caman et tu vois donc ne fɛnɛ parce que ne ye mɔgɔ dɔ ye ne tɛ si ma mais i sera ne ma ne bɛ si ma quoi o bɛ ne la quoi et tu vois voilà donc kɔrɔ ye kɔrɔ ye mais kɔrɔ ni i m'i bila i kɔrɔ a place la an b'i dɔgɔya quoi et tu vois donc o de bɛ ne n'a cɛ sinon free foyi t'an cɛ et tu vois donc n bɛ profiter ni occasion fɛ donc ko a datugunen no quoi donc an bɛ faamaw deli voilà donc an bolo b'an kɔ u ka yafa a ma a ka se ka se k'a ka famille la voilà donc mɔgɔ si ka suɲɛ tɛ mɔgɔ ka kasoladon ye quoi kuma tɛ fɛn ma quoi donc ari in kɔnɔna la classe b'a kɔnɔ o ye kulonkɛ de ye mais nin yɔrɔnin ninnu na mɔgɔ si ka suɲɛ tɛ mɔgɔ ka bonɛ ye kuma tɛ ko kaso surtout famille de b'a bolo voilà mais Bagarin ini le fu fɛnɛ ka lien jumɛn bon le fu ye kɔrɔkɛba ye an bɛ commune kelen kɔnɔ yan nɔ donc an ni ɲɔgɔn cɛ foyi tɛ yen nɔ bonya kɔ n'a y'an wele su tile an bɛ boli an bɛ taa lamɛn donc o dɔrɔn de bɛ an cɛ et tu vois donc an ka soutien belebeleba b'a fɛnɛ toujours an bɛ ɲɔgɔn bolo o kelen de don ndali mala filɛ bagaw fɛnɛ faamuyali sɔrɔ la i bɔra k'i da maga i ka son dɔ la san nɔ moto taxi son in bɔra tout récemment mun ye Bagarin Flow yɛrɛ poussé ka son in da bon min poussé ka son in da d'abord son in idée générale yɛrɛ bɔra Kante ka manager de la Cheikh u b'a wele R12 voilà donc ale de ye n wele Bagarin bon parce que komi baaraɲɔgɔnya bɛ n'ale fɛnɛ cɛ voilà donc a ye n wele Bagarin bon actuellement fɛn min bɛ Bamakɔ n'a kuma bɛ bɛɛ la o ye moto taxi ye donc n'i bɛ se ka inspirer ka moto taxi son kɛ a bɛ diya mɔgɔw ye n ko ok n ko problème t'a la n ko n y'a mɛn donc 2 ou 3 jours n donna studio la n ye son in kɛ voilà donc o de y'a to son in tɛ album kɔnɔ quoi n y'a single bila parce que actualité don pour que ka kɔrɔkɛw soutenir u ka baara la quoi et tu vois à travers de ça caman dɔ bɔra chômage la quoi parce que an bɛ k'a ye jeunes caman bɛ k'a sɔrɔ k'a boli voilà donc u b'u k'u ka vie gagner la voilà donc an ka soutien ye min ye k'u fɛnɛ soutenir k'u encourager o ye nin son ye quoi. mais i bɛ se ka dɔɔni da son in na ne yɛrɛ n'a filɛlibagaw ye. Moto taxi bon nin ye wo ni fanga plope moto taxi nin ye 3e position ye ka na taga dɛ
Embouteillage bɛ yan Bamakɔ mobili ka suma a ka suma sira tɛ dugu la bɛɛ pereselen RN tɛ ka kala terrain ka kalan pɔni saba jamana kunturu constat bɛ sira la an pereselen hakili tɛ jigin foyi la moto taxi bon nin ye wo ni fanga plope moto taxi nin ye troisième position ye kana taga dɛ kana sɔn moto taxi tigi kana bɔ troisième position fɛ. Yeah. Ame temeni anga ɲininkaliw ye. Ouais. An da bɔra ka maga artiste minnu na sisan nɔ. Olu kɔfɛ. Ouais. Bakaren Flo yɛrɛ ni artiste tɔw cɛla bɛ cogo di? Bon ni artiste tɔw cɛla Bamakɔ bi ni artiste bɛɛ ka di ni artiste min fɛnɛ man di j'espère que malien bɛɛ fɛnɛ b'o dɔn. Est-ce que tu vois voilà sinon foyi tɛ ne ni artiste tɔw cɛ i m'a faamuya seul mɔgɔ kelen a banna. Ouais. Mais malgré tout clash ouais. Bakaren Flo yɛrɛ bɛ se ka conseil jumɛn de di clash kɛla ninnu ma? Ouais. Bon ni ko ne bɛ se ka conseil min di clash kɛlaw ma parce que Bakaren yɛrɛ bɛ clash kɛ clash fait partie quoi clash bɛ arabu yɛrɛ kɔnɔ quoi a b'a diya de est-ce que tu vois mais ala fa ni ba ni ninnu de y'a la ko wɛrɛw ye olu ye a ko dama tɛmɛnenw ye quoi est-ce que tu vois sinon aw bɛ ɲɔgɔn clasher ka sɔrɔ a ma ɲɔgɔn fa ni ɲɔgɔn ba ni a b'a bɔ ɲɔgɔn yɛrɛ la et donc clash ne bolo pour moi ne bolo kojugu tɛ quoi ne bolo dɛ kojugu tɛ parce que mɔgɔw bolo tɛ kelen a bɛ se ka kɛ dɔ bolo kojugu don a bɛ se ka kɛ dɔ bolo kojugu tɛ est-ce que tu vois parce que hali ni ye a ta k'a lajɛ clash bɛ moment min na ni clash bɛ moment min na i b'a ye réseau sanfɛla bɛ kalaya abonnements bɛ caya besoin bɛ créer voilà donc o ye a avantage dɔ ye quoi voilà donc ni milieu yɛrɛ tarapu man kalan dɔrɔn i b'a ye mouvement bɛ faga quoi est-ce que tu vois voilà. Fɛn jumɛn de ka di Bakaren Flo yɛrɛ? Bon fɛn caman ka di ne ye dɛ. I n'a fɔ jumɛn ni jumɛn? Ne filɛ bɛn ka di ne ye i m'a faamuya mɔgɔw ka bɛn ka di ne ye trop est-ce que tu vois bon Bakaren Flo yɛrɛ tɛ min yɛrɛ fɛ yɛrɛ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ yɛrɛ o ye haine ye quoi est-ce que tu vois parce que ale fɛn in filɛ nin ye ale bɛ mɔgɔw fɔ ɲɔgɔn kɔ c'est-à-dire n'i donna a profondeur kɔnɔ a ka jan trop est-ce que tu vois voilà. Bakaren Flo bɔra ka fɔ sisan nɔ ko bɛn ka d'a ye mais Bakaren Flo ni karisa min bɛ ɲɔgɔn na o pourquoi ni bɛn ka di Bakaren Flo ye Bakaren Flo t'a ka possibilité bɛɛ kɛ pour que bɛn ka na Bakaren Flo ni karisa cɛ? Bon i b'a dɔn hadamaden c'est-à-dire ni n ko bɛn ka di n ye ala yɛrɛ ye diɲɛ la cogo min na diɲɛ bɛ se ka bɛn bɛn bɛ diya i ye mais bɛɛ se ka bɛn quoi est-ce que i ye n faamuya parce que munna dɔw ta ye ko kɛlɛ dɔw ta ye juguya kɛlɛ a ka can quoi est-ce que tu vois donc hadamaden yɛrɛ i ni bɛɛ se ka bɛn quoi i ni bɛɛ se ka ja i se ka ja bɛɛ i se ka goya bɛɛ ye est-ce que tu vois voilà sinon e filɛ k'o min fɔ ale de kan ka yafa deli ne fɛ même si ne de petit frère là bon petit frère vraiment n toucher la bon a bɛ tan free quoi ya ayiwa Bakaren Flo wagati korona jamukan sera a kuncɛyɔrɔ la denmisɛnnin fitinin minnu bɛ ka wuli ka don baara in na sisan conseil jumɛn de bɛ Bakaren Flo bolo k'a di olu ma? Dɔnkilida la bon dɔnkilida denmisɛnnin minnu bɛ ka don a la sisan bon ne bɛ min fɔ u ɲɛna ko in kɔni tɛ taa courage kɔ au début a sɛgɛn ka bon trop i m'a faamuya parce que i b'a daminɛ don min na sira ka jan trop sɛgɛn caman b'a kɔnɔ mais n'i ye courage ta tôt ou tard a bɛ gérer quoi est-ce que tu vois voilà fɛn in moteur yɛrɛ ye courage de ni kɔni ma courage bila un jour viendra malien bɛɛ b'i lamɛn tile kelen hali n'a kɛra seconde kelen de malien bɛɛ b'a fɔ ko awɔ ko karisa ka nin fɛn kelen diyara quoi donc i b'i profiter ten son kelen dɔnkili kelen de bɛ bɛɛ labɔ k'i kɛ fɛn sugu bɛɛ ye donc le reste là o tɔ b'i bolo ka taga quoi ya ouais. Bon kumakan laban min bɛ n bolo k'a fɔ malien bɛɛ ye o ye an k'an bolo di ɲɔgɔn ma parce que Mali bɛ yɔrɔ min na bi vraiment a gɛlɛyalen don quoi a gɛlɛyalen don population dala a gɛlɛyalen don faamaw dala donc an k'an bolo di ɲɔgɔn ma pour que an bɛ se ka bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔna la donc n bɛ profiter fɛnɛ ka kuma n artiste ɲɔgɔn minnu minɛlen don
n'u bɛ kasobonba la MCA la n'o ye Ajiwani Iba Montana Gaspi ko Jaba Sura fɛnɛ farala a kan voilà donc an bɛ famaw deli artistes de ye jamana in la joie ye olu de bɛ maliyɛn denw na content souci caman bɛ yen nɔ n'i y'a ye jeunesse bɛ ɲinɛ a kɔ artistes de b'a kɛ voilà donc IREL est humaine nin fɛn fɛn minɛlen filɛ nin ye IREL min na ne dalen don a la c'est à dire a ɲɔgɔn fila tunu sɔrɔ quoi voilà donc an bɛ famaw deli ka procureur deli u k'a kɛ ala ni kira yɛrɛ kɔma i m'a faamuya donc kɛlɛ tɛ wɔyɔ tɛ deli de don u ka se ka ninnu bila voilà donc bɛɛ ka segin i ka famille la bɛɛ ka segin c'est à dire i ka la joie kan quoi est ce que i ye n faamuya voilà donc n ka foli bɛ n ka faniw yɛrɛ fɛnɛ donc n b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ka i connectelen to a tɛ mɛn tuguni album bɛna bila voilà donc u ka t'u abonné n ka chaîne YouTube kan Bakaren Flow officiel donc Facebook o fɛnɛ ye Bakaren Flow officiel ye voilà donc TikTok Bakaren Flow officiel donc u bɛ réseau fɛn fɛn dɔn Bakaren Flow officiel ka t'u abonné inchallah an bɛna duman de di 2021 kɔnɔ inchallah. Bakaren, merci beaucoup. Ouais, merci. An bisimila i bara bi a diyara n ye. Ouais. N'an bɛ segin ni kɛnɛ ɲɔgɔn wɛrɛ kan o ka sɔrɔ caman b'a fɔ a la kɔ. Amina rabi ala ka duwawu minɛ. Ayiwa an filɛlibagaw nin tun bɛ dan sigi a ka bi jamukan na ni masa Rahamani ma an ka jɔnya jɔ a la aw ni ne an na ɲɔgɔn sɔrɔ diɲɛ wagati wɛrɛ nin kɛnɛ kelen in kan an bye bye.